Balmaw assalamu alaikum. Dunan jigin so mi nu ko ma ko hotel Radisson Sheraton ulu ko ni ye demenke kata maminu ni jiye kasara se u kayoro la nara marala malo ton keme jekulu do no ye finitigi minu nu be fangana sisan ulu ka jekulu ulu ni jekulu wera mi no ye sigidala mauka jekulu ye nabe wele M5 RFP ulu ko ni u ye nyan kumbe Côte d'Ivoire jamana nyamaya sigi feminye Côte d'Ivoire ka fanga sinamaton ulu bela jeleli kon lobene do ka nyamini oni kunafoni wera ulu de ye kunafoni ye amena min lase awma bi muharam kalo kle bisaba ijira samba kele ani kemena ni bina ni fladu telenyata mafle ba bela jele awni shu Mami ni aleye dunanjigi so tigiye anga jamana konna na dunanjigi so mi nabe wele hotel Radisson Sheraton ale koni ye demenke kata mauma maminu ni ulu koni ni cheni dona ukun nyina ka sabuke ji zonyi akera commune tan ani kele de konna na nara mara konna na noy kulukuru marai nara cercle kulukuru mara konna na aye nafulo min kon do ni malola malo mi nabita ton keme enyana na bitafo million bisaba ani durula ali kulubali ani salif nyare uye nyafolike anyana akola anga je kalaje abi wati jambo femye nyata tv ni o kon kunya jira ka fo femye maraka dugu minu be ni obi cercle de nara fe kulkuro marakono ni femye jizumba o kon nana do femye maraka dugu kan ni obi ti jofo kominta an kele bonyongo konna femye ka siga mado kon bona unina ani ka do mawka su kono ku ka su kon bi ka bana jugu bla maw konna ani ka boloko geleya kon do o yoro konna o de hokun kono marka kon kunye klu ka bo ka jira ka foko una debe nyini yasa maw na siga ta debe do uma o pisega boni geleya kono chugamna o de hokun kono femye duna jigi soba minu flabi mali kono o nyama ni o ye hotel de Radisson fokata se Sheraton nyama kon ma o ye wuli ka joke ka sega fem ye ni mama snen nu ko magwen ni fem ye balo fokata se fen woro kon ma chuga mina parce que ambe en cadre min kono o ye encore ke mbe nu wa fo sese kome ale de dondo di aka nyesi nyamana commune doronte naran cercle demain ambe o cadre kono odo jama farla nyonga ambe o de kam ambe période mina o ye samia de parce que samia ye cheni ke yoro chama surtout anga zone na no ye naran cercle commune chama be ji ay cheni ke o kama anye wole bla mauma commune deuma cercle deuma pour que o kase ka deme lase cercle ma bon o cadre konana anya fo no sese kome aye malo de di aka di naran cercle mauma malo toni keme ka sababu ke juma jiye cheni ke dugumina malo toni keme ayo de ngania anga lasuma bon malo toni keme akasabi abeta fo million bisawa ani million durula o ko belejele kon temele kofe maminu be ni ulu kon nana commune nu togola yasa ka sega na fem ye ni balo nu kon mine o yuka nuso je kuma kon fo ani ka fulibata ka nyeshin fem ye ni makofolo in kon ma mami ye ni deme kon ke u kon ye wo fem ye o klala ka nyefolke ka jira ka fo mami do abi deme ke fan belejele fe o nyefolke ma ye aka deme temele do fana konna ewa mi mena fe ka fo deme ke bagay cercle be togola o ye aye min kenye fo daka sama no ye million bisabaye kana nay ka ke deme ka se jiye anga dugu munun tien ka deme duma hakilna mindo amba fo ka walimandon ka ala fo ka walimandon aye ni min do angarsigela no sese kome akani nyogona chaman do angarsigela anga cercle kono femindo anga ala deliteni ni jiga cheninge foka mogo boga dugula pew ka tu sigi famare anga la delite mais na kara ala mara minke o kanyi na kla ka mogo fono dama mi mese ka anyejiche ambe ala foka barkada ka sese foka barkada. C'est pas la première fois c'est ce ni mbarenke tuma mina guerre vula koron fait ay 100 millions de malima 100 millions espèces chèque de warje
tout dernièrement là a tɛ kalo 5 bɔ Covid nalen a ye 50 millions ni Mali ma 50 millions sur 50 millions sisan an bɛ yɔrɔ min na a ye dɛmɛ min kɛ pour que ji ye mɔgɔ minnu tiɲɛ k'a ta u ka foro la ka taa bila u ka duw la k'a ta Nara ka taa bila fo Banamba k'a ta kabini Ɲɔnɔ fo ka taa bila Ɲɔrɔ Nara Seliki y'o de les 11 communes là dugu kɛmɛ bɔ dugu la a ko donc ka da bɛɛ ma fisabilillah. A jirala fana k'a fɔ fɛn min ye jizunba min bɛ yen n'a bi don nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna a b'i n'a fɔ a kɛn bɛ laadala ko ye nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ a yɔrɔ sigibaw minnu bɛ Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔni y'a jira k'a fɔ u ka jɛkulutɔnw ko u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa u na se ka fɛɛrɛ jɔnjɔ sɔrɔ ji ninnu bɛ se ka kɛ makoɲɛfɛn ye u bolo a kana tiɲɛni kɛ cogoya min na nka u ye wele bila fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ma olu na se ka u dɛmɛ cogoya min na. Association bɛ dɛmɛni de kɛ ka conseil di k'a lajɛ ko minnu kɛra n'u man ɲi an bɛ se k'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ye ani autorités ye ani dugu sigibagaw yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ a bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ pour que tiɲɛni min bɛ ka kɛ a kana kɛ tuguni. Donc jiko in na ɲinan san tɛ jiko in kabini jamana ninnu sigira ni jiko in bɛ yen. Donc jiko mun don a tɛ kɛ komi ni ji san nana i ka yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ tiɲɛni kɛ mais ji bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na tiɲɛni kɛ ji tɛmɛtɔ de bɛ bɔ ka na. Bon fɔlɔ projet tun bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko Vallée du Serpent o tun ye projet ba ye. A projet bɛ a ta kabini Segu mara la ka na Nara ka taa fo Kayi mara la mais o projet belebele in o de tun bɛ se ka nin ko de ɲɛnabɔ a projet wariko ka bon a fɛn ka envergure ka bon donc mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ an bɛ se ka fɔ hali jamana kelen tɛ se ka fɛn ta fo dɛmɛba de don an bɛ association mun na n'a fɔra n'o tɔgɔ ye ko ADECNA an y'a ŋaniya ta k'o projet k'a jira jamana mɔgɔw la kabini 2013 an ye projet in kɔrɔta gouvernement fɛn fɛn nana président fɛn fɛn nana an y'a jira u la n'u bɛ se ka fɛɛrɛ mun kɛ pour que projet in ka waleya sinon bɛɛ b'a dɔn fɛɛrɛ mun bɛ yen ji man go mɔgɔ si ye o mais ni ji bɛ tiɲɛni kɛ il faut i ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la o fɛɛrɛ fɔlɔ ye ka mare ninnu sécuriser pour que ji ka mara bon mare bɛ sécuriser ni moyen de ye o moyen tɛ dugumɔgɔw bolo hali n'u y'a don u ka PDC la a se t'u ye donc an b'o o de ɲinina halisa ni hakili la ni jamana basigira ko gɛlɛn mun bɛ yen nɔ n'an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ye ka olu baara ninnu kɛ sisan an bɛ wagati mun na sira dilannaw bɛ Nara sira kan ka taa machine b'olu bolo bon an gɛrɛla olu la an b'a ɲini ka fɛɛrɛ kɛ n'olu fana bɛ se ka dɔ bɔ a la. Ji ye tiɲɛni minnu kɛ marakaduguw kɔnɔ ni commune 11 kɔnɔna na fo ka taa se maraka minnu bɛ yen n'u bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani Maliden bɛɛ lajɛlen o kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ dɛmɛ ɲini fɛn min ye Maliden bɛɛ lajɛlen fana kɔni fɛ fo ka taa se maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ka wuli ka u magɛn yaasa fɛn ye u na se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. Tarata nata n'o ye septembre kalo tile 22 ye Mali bɛna a ka san 60 seli a bɛna o de kɛ san 60 a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni tale kɔfɛ baara minnu kɛra a kɔnɔna na ani ko minnu tora n'u kan ka a kɛ maa kan ka kuma sɛbɛ la k'a fɔ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ an bolo wa Abdu Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Tarata nata o bɛna kɛ san 60 ye an ka ba Maliba n'a tun dɔlen bɛ Sudan français la fɔlɔfɔlɔ ale kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ nansaraw kɔni bolo o waleya in kɛlen kɔ maa min kɛra jamana ɲɛmaa kɔni ye o ye Modibo Keita ye Ala ma hinɛna la a yirala k'a fɔ mara tun bɛ ale bolo cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye tari fɔ ka sanga o waleya ninnu ma bɛɛjɛ fanga nana bila sen kan san 1992 Alpha Umar Konare kalafili kɛra sababu ye k'ale kɛ jamana ɲɛmaa ye san 32 yɛrɛma hɔrɔnya tali kɔ hali bi Mali bɛ dingɛ kɔnɔna na ka sababu kɔni kɛ sanga ani waati fanga dafiri kɔni bɛ kɛ min yɛrɛ laban kɛra o ti kalo tile 18 san 2020 n'a kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ jɔsi jamana ɲɛmaa 4 fanga bɔsira minnu na finitigilakaw kɔni fɛ ni ye Mali président 5 yɛrɛ ta k'a lajɛ san 60 yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔna na Alpha Umar Konare ale kelen pe de sera ka a ka fanga yɛrɛ kɛ ka bɔ a la fanga ma jaso ka bɔ a bolo fanga darakili min kɛra ka bɔ jamana ɲɛmaaw bolo a waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra finitigilakaw de fɛ an ka jamana kɔnɔ a waleya dɔw yɛrɛ bɛ olu fura ni tare jamanadenw fana yɔrɔ ka sababu kɔni kɛ sanga ani waati gɛlɛya de bɛ bi Mali kan min bɛ tali kɛ lakanabaliya fo ka taa se foroba nafolo dungo juguya ale ni waleya minnu talen bɛ ka bila sen ka jamana marabaaw fɛ ka u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ta ka jamana kɛ u ta ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye sanga ani waati malidenw kɔni bɛ ka muruti kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dila Ismaël Wage fɛ ni ale ye finitigilakaw ka jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don laban min na o kuma lasela ye ni colonel major Ismaël Wage ka kɔrɔfɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ
chamidi kuma ma ka sabu kɔni kɛ a bɛ kalo caman kɔni bɔɲɔgɔnko bɔ malidenw kɔni wulila sanga ani waati k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa min tun bɛ u kunna n'o tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga yɛrɛ bila ka sabu kɔni kɛ jamana marako juguya min tun bɛ ka kɛ a n'a somaw a n'a nɔfɛmaw kɔni fɛ o kɔni tun kɛra sababu ye jamana tun bɛna ban pepewu ka bɔ malidenw yɛrɛ bolo. N'i ye nin waleya nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ o b'a yira an na k'a fɔ ko san 60 tɛmɛlen kɔfɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛra politikilamaw kɔni fɛ min ye jamana yɛrɛ marali ye a si ma sira yɛrɛ sɔrɔ o de kɔni kɛra sababu ye hali bi gɛlɛya yɛrɛ binnen bɛ anw kan ka jamana yɛrɛ wuli k'a jɔ a sen kan min ye kalanko ale ni lakanako o si ma sabati cogoya si la. Ɲɛta fana tɛ se ka fɔ cogoya si la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sabu kɔni kɛ n'i ko ɲɛta i ko lakana fo ka taa se jamana yɛrɛ foroba cakɛbɔda olu kan ka bila sin kan jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na o waleya ninnu si sabatilen tɛ ka sabu kɔni kɛ Mahamuru Tuluw kɛlen bɛ k'a daminɛ jamana camancɛ marabolo fo ka taa jamana kɔgɔdu yanfan fɛ fo ka taa se jamana yɛrɛ worodugu yanfan fan dɔ yɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la an bɛ don laban minnu na olu si tɛ Mali yɛrɛ ka lahalaya yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ don laban minnu na o waleya ninnu fana kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye min b'a yira na k'a fɔ ko san 60 tɛmɛlen kɔfɛ hali bi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya an ma se k'a sɔrɔ cogoya si la nka a bɛ an da de la. O waleya ninnu de fana kɛra sababu ye an ka jamana kɔnɔna an bɛ don laban minnu na jɛsigila ni kɛlɛbancɛ minnu bɛ n'a bɛ wele ko MINUSMA fo ka taa se Faransi ka kɛlɛbancɛ minnu bɛ n'o olu bɛ wele ko Force Barkhane fo ka taa se Force Takuba ma ale ni farafinna jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu minnu bɛ n'a bɛ wele ko G5 Sahel o kɛlɛkɛcɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni welela an ka jamana marabagaw fɛ walasa u ka se ka na dɛmɛ ta k'a don an ma min ye Mahamuru Tuluw kɛlɛli ye o waleya ninnu ka se ka sinsin. Maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la ko sɔrɔ yɛrɛ ɲɛta o tɛ ka se ka sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na cogoya si la ka sabu kɛ n'i ye malidenw ta k'a lajɛ maa 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ ka balo gɛlɛya ani gɛrɛntɛ de kɔnɔ sanga ani waati min bɛ ka nin waleya in bɛɛ lajɛlen las'an ma jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ k'a fɔ ko o de ye mara yɛrɛ kɛcogoya juguya ye ni maliyɛnw dara maa min na ka mara ta k'a di o ma o tigi bɛ mara yɛlɛma k'a kɛ lemuruba ye k'a bɛn a n'a ka sokɔnɔmaw ani a nɔfɛmaw dɔrɔn ma o waleya ninnu de kɛra sababu ye tigɛna yɛrɛ nana Mali marabagaw ale ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ maradenw ma danaya ta tile kelen tuguni k'a da Mali yɛrɛ marabagaw kan o waleya ninnu de kɛra sababu ye Mali yɛrɛ bɛ ka jigin dingɛ kɔnɔ su fara tile kan. Kɔrɔsilikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko n'i ye jamana wɛrɛw yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana caman bɛ olu ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ Mali b'a ta la cogoya minnu na nka o bɛɛ n'a ta olu sera ka wuli k'u jɔ an bɛ don laban minnu na u ni diɲɛ setigiba jamanaw de bɛ a fɔ o waleya ninnu b'a yira k'a fɔ ko o ye maa de sɔrɔ maa min ni jamana yɛrɛ kanu b'a dusukun na a bɛ jamana fɛ min ye nafolo dunko juguya ale ni jamana yɛrɛ bɔrɔntɔli o maa ninnu ma o kanu cogoya si la o ye jamana de bila o ni fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ a yirala k'a fɔ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen sera ka o faamuya fo ka taa se maa min bɛ ka fanga yɛrɛ ɲini ni o hakilina ɲuman dora o maa ma la an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye an bɛ se ka nin kura don Mali la i n'a fɔ an b'a fɛ cogoya min na maa kana na Mali kɔnɔna na ka na kɛ i bɛna malidenw de joli min sanga ani waati min ye foroba nafolo ye i k'o ta k'o kɛ i ta ye fantanw ka hakɛ k'o buruja ni o waleya nin bɛɛ lajɛlen bilala ka bɔ malidenw hakili la o bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ani basigi ni kɔlɔsuma a bɛ sabati ani ɲɔgɔn cɛ ani kuma yɛrɛ kuncɛla ni min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ni maliden bɛɛ lajɛlen fana y'i sigi k'i miiri i bɛ taaboloya min na i ko o dabila ka taabolo ta taabolo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ jɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye an mako bɛ Mali kura min na o bɛ se ka bila sen kan. Jɛkulu dɔ n'o ye finitigilamaw ka jɛkulu minnu ni fanga u kɛlen don ka fanga ta an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi jumadon n'o ye septembre kalo tile 18 ye o ni maaw kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn maa min ni o ye jɛkulu ye n'o ye mouvement du 5 juin olu kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'u bɛ wele bakuruba fɔli la ko M5 RFP u kɔni o ye jɛkulu ye jɛkulu min ni olu de kɛra sababu ye min ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bina surasi minnu kɔni nana utikalo tile 18 kana fanga ta olu kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan o jɛkulu min ni ale de bɛna kɛ sababu ye ka maa suganti maa minnu ni olu de bɛ kan ka fanga camancɛ fanga min n'a bɛ wele ko transition ka se ka o waleya Asita Mayiga ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lamɛn. M5 RFP maaw olu ni CNSP olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka baaraw kɔni taabolo ka ɲi u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin ɲɔgɔn ye ninnu kɔni bɛ to sen na fo ka taa se bi sibiridonya ma fɛn min ye an ka finitigilakaw CNSP olu ka ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw tacogo kan ale y'a yira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa ka se ka camancɛ fanga n'o yɛrɛ ye transition ye ka se ka ale ɲɛmaaw yɛrɛ sigi sen kan wa ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye M5 RFP maaw ye k'olu kɔni jɔyɔrɔ kɔni bonyana kosɛbɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga jasoli la k'o de kama k'u kɔni ka kan ka M5 maaw kɔni lamɛn kosɛbɛ fɔɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kun donnen don M5 RFP maaw ni CNSP maaw cɛ o kɔni kun ye concertation nationale n'o ye ɲɔgɔn ye ba min kɛra an ka jamana kɔnɔ o kɔni kun ye o jaabiw de ye barisa M5 RFP kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko baara minnu kɛra k'o kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko civil le kɔni kan ka sigi camancɛ fanga in yɛrɛ kunna nka fɛn min ye finitigila
fintigilakaw ye olu fana kɔni ye sɛbɛn dɔw yira k'a yira k'a fɔ ko ayi ko finitigilaka dɔ de kɔni kan ka sigi camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaaya la. Fɛn min ye CEDEAO maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye camancɛ fanga président fo ka taa se a premier ministre ma ko kɔni kan ka kɛ civil le. An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan M5 RFP ma olu ni CNSP olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye o la hali sisan walasa u ka se ka bɛnkan sɔrɔ transition ko in yɛrɛ bɛ taa cogoya min na. An bɛ dugawu de kɔni kɛ faamuyali ko ɲuman Ala ka na ni o ye ni maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. An ka finitigilamaw n'o ye polisi so min ni a bɛ wele ko 15e arrondissement olu ni brigade min ni olu ye sɛgɛsɛgɛlikɛla jɛkulu ye n'u bɛ wele ko brigade de recherche olu kɔni septembre kalo tile 15 u kɔni taara baarakɛyɔrɔ dɔ la n'o ye atelier de ye min ni marifa de bɛ dilan a kɔnɔ Bakɔ Jikɔrɔni denbaya dɔ kɔnɔ u kɔni u ye weleli kɛ ka ɲɛsin u ye maa 10 ɲɔgɔnna kɔni minɛ ka u di sariya ma n'o ye tribunal maaw ma commune 5nan na a yirala k'a fɔ u minɛna ka sabu kɛ u kɔni bɛ marifa dilan ka a feere ka sɔrɔ yamaruya ani kisɛ k'a feere ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo. Abudu Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. An ka jamana faba lakana bonda min bɛ n'a bɛ wele ko 15e arrondissement n'a sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni ma a yirala k'a fɔ olu ka jija ni cɛsiri kɛra sababu ye min ye maa ŋaniya jugu ye minnu ka baara bɛnnen bɛ maramafɛn yɛrɛ dilanli ma n'o yɛrɛ caman bɛ ta kɛ marifa yɛrɛ la u sera ka jija ni cɛsiri bila sen kan ka aw ma caman kɔni minɛ a yirala k'a fɔ min ye marifa surunin ye n'a bɛ wele ko pistolet o ɲɔgɔnna 10 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni tun bɛ nin maa ninnu bolo ale ni kisɛ yɛrɛ bɛ don foroko min kɔnɔ a yirala k'a fɔ o ɲɔgɔnna caman fana tun bɛ u bolo barisa ni maa kofɔlen ninnu ka baara yɛrɛ de kun bɛnnen bɛ ni maramafɛn ninnu yɛrɛ dilanni ye Bakɔ Jikɔrɔni yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ sɔrɔ sigida yɛrɛ 5nan na n'an b'o yɔrɔ wele ko commune 5 walasa jamanadenw ka se ka da ka sunɔgɔ hɛrɛ ani baden na o de kɔni kɛra sababu ye 15e arrondissement mɔgɔw kɔni ye wulikajɔ bila san ani waati to ka yala ka to ka sɛgɛsɛgɛli bila sen kan walasa maa ŋaniya jugu minnu bɛ an senkɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka minɛ ka bɔ jamanadenw ka hakilisigi ani basigiw ka se ka sabati ni ye jamana faba yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye Bamako ye a yirala k'a fɔ an bɛ du laban minnu na ka marifa jɔ adamaden na k'a ka moto bɔsi a la o kɔni cayalen don ka sabu kɔni kɛ maa ŋaniya jugu ka waleya jugu yɛrɛ ye o waleya ninnu de kɔni kɛra sababu ye 15e arrondissement mɔgɔw kɔni bɛ ka wulikajɔ bila san ani waati sen kan ka se ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni fɛsɛfɛsɛ su ani tile ka se ka u bɔ jamanadenw yɛrɛ tɔw cɛra walasa o waleya ninnu kɔni ka se ka sabati o tɛ dɔwɛrɛ marifa yɛrɛ bɛ dilan yɔrɔ minnu na fo ka taa se marifa bɛ feere yɔrɔ minnu na dugudogo yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na finitigilakaw kɔni wulilen don san ani waati ka se ka to ka o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni ɲini o de kɔni kɛra sababu ye 15e arrondissement yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye commissaire principal Aminata Louise Keita ye ale n'a a ka cɛdenw kɔni taara gara da maa ŋaniya jugu dɔw la minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ marifa dilan yɛrɛ ma sigida min bɛ wele ko Bakɔ Jikɔrɔni n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ Bamakɔ sigida 5nan yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni waleya ɲuman yɛrɛ la mun kɔni kɛra 15e arrondissement maaw kɔni fɛ polisiw yɛrɛ ka ɲɛmaasoba yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ale ni a nɔfɛmaa caman ka na Bakɔ Jikɔrɔni 15e arrondissement yɛrɛ kɔnɔna na ka na foli ta k'a di commissaire principal Aminata Louise Keita a n'a ka dankan n'o ye Bakari El Keita ye fo ka taa se u ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma k'a yirula k'a fɔ u bɛ ka jija ni cɛsiri min bila sen kan walasa jamana kɔnɔdenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka kisi ko o ye waleya min cɛ ka ɲi kosɛbɛ u kɔni bɛ u dɛmɛ san ani waati u ka baara ɲuman na min bɛ se ka kɛ sababu ye maa de bɛ n'o ye maa ŋaniya jugu ye su fara tile kan n'olu ka baara de ye ka bɔ ka taa bin adamadenw kan minnu bɛ u dayirimɛ ɲini k'u u bolofɛnw minɛ o la o maa ŋaniya jugu ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛsɛfɛsɛ k'u bɔ an senkɔrɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye hakilisigi o bɛ sabati malidenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Côte d'Ivoire kalafiliko kunkan u ka fanga sinamatɔ maaw bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan o y'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara u ka conseil constitutionnel de la candidature o y'a jira k'a fɔ ko Alassane bɛ se k'i kanbɔ u ka jamana ɲɛmaaya nɔfɛ ko siɲɛ sabanan na o de kɛra wulikajɔba ye u ka fanga sinamatɔ maaw fan fɛ n'u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko olu bɛɛ ye bɛnkan kelen ni o b'a jira k'a fɔ ko Alassane kɔni ka sigi u ka jamana ɲɛmaaya la ko o tɛna bɛn cogoya si la ko sabu ko ti sariya ye o fɛnɛ kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko wagati min kofɔlen don jamana ɲɛmaa kalataw la ko o wagati tɛna bɛn cogoya si la ko sababuya kɛ ko kalafili tɛ se ka kɛ o kɔnɔna la jɛleya ale ni basigi kɔnɔ cogoya si la arabadon septembre kalo tile 16 u ka parti politique tɔn min ni o bɛ wele ko EDS plateforme pro Gbagbo fo ka taa a se parti politique wɛrɛw ma olu tun y'a jira k'a fɔ ko maaw ka bɔ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni o bɛ na Alassane ka
fanga ta ko sabanan bal u y'a jira k'a fɔ k'olu ka wuli ka jɔ ye ka a tɛna kɛ wuli ka jɔ ye min ni u b'a kɛ u kunfɛ cogoya si la k'u ka wuli ka jɔ ye k'u bɛna wuli ka se u ka sariya bulon caman na minnu ni olu bɛna u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in na o kɔnɔna la k'u bɛna wuli ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka parti politique tɔ min fɛnɛ bɛ wele ko PDCI o fɛnɛ kɔfɛ Guillaume Soro ale fɛnɛ ye wele bila u ka fanga sinamatɔ ninnu ma k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan yaasa Alassane Dramane Ouattara a bɛ ka baara min bila sen kan ko u ka se k'u senda o ko kan a kana bɔ cogoya si la o bɛɛ kɔnɔna la u kɛn bɛ ka wele bila fɛnɛ ONU ma Union africaine fo ka taa se Union européenne ma CEDEAO ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka jamana ɲɛmaya kalata ninnu bɛ se ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na ani ko bɛnbali kana k'a kɔnɔ Pascal Afin Gesa ni ale fɛnɛ ye cɛbɔ ye ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko hakilina bɛ ni tɔw b'o kan k'ale fɛnɛ bɛ o hakilina kelen kan nka i bɛna ye k'a fɔ ko jumadon wulikajɔba min kɛra u fɛ yen nɔ ni minisiri ɲɛmaa kɔrɔ in ale ye kumakan fɔ ka ɲɛsin Alassane Ouattara ma fo ka taa se BD ma ko a bɛ se san 30 bɔ ɲɔgɔn ko ma k'u bɛ k'u tɔɔrɔ ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye ko kabi san 30 k'i bɛna ye k'a fɔ ko a ko kɛlen tɛ jamana ko ye bilen ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ politiki ko de ko olu ka jamana yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ la. Libikaw fe amolo duna ka fo gerende kon tun sigira u ka taji boro kon kan ka ira ka fo ko taji tina bo tuguni o wale anu blala 5 janvier kalo yɛrɛ tɛmɛlen na san 2020 daminɛw la Libi yɛrɛ kɔrɔyan fa marabe mami na wele ko Marshal Khalifa Haftar ale yɛrɛ de nin kunnafoniya indi kunungo a y'a yira ka fɔ ka kɔrɔfɔ la ko gerende min kon tun sigilen bɛ ka yira ka fɔ ko pétrole tɛ bɔ Libi yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ o wale nunu kɔni bɔra ma a ko bɛnkan dɔ de tara ka bila sen kan o bɛnkan nunu de bɛna kɛ sababu ye bɛn ni basigi ni kolosuma o bɛ se ka sabati taji ko yɛrɛ kunnafoniw la Libi jamana yɛrɛ kan jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli la k'a fɔ ni o wɛlɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko tajiw bɛna bɔ cogoya mun na nafolo min bɛna sɔrɔ taji kofɔlen ninnu na nafolo min bɛna tilan barisa jɛkulu fila de bɛ Libikaw yɛrɛ fɛ o jɛkulu fila in f'u ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn kɔni faamuya min ye marabolo kura yɛrɛ ye o ka se ka sigi Libi jamana kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jɛkulu fila in u bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a yirala k'a fɔ Libi tilalen don tilayɔrɔ fila ye cogoya minnu na jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛna maa dɔ di maa minnu bɛna tajibɔ in waleyaw jateminɛ kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ fana marabolo kura min bɛna sigi o maaw de bɛna hakili jagabɔ kɛ ka se ka o marabolo kura yɛrɛ sigi min bɛ se ka kɛ sababu ye furukufuruku min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dabila ka bɔ Libi jamana kan. L'Amérique jamana kɔnɔna u ka maaba min bɛ n'a bɛ wele ko Mike Pompeo fo ka taa se Brésil yɛrɛ jamana marabaaba dɔ fana bɛ n'o bɛ wele ko Eduardo Araújo a yirala k'a fɔ k'olu kɔni ni ɲɔgɔn ye kunungɔ Brésil yɛrɛ jamana dɔ kan sigi yɛrɛ kɔnɔna na laɲini nana boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ n'i ye Venezuela yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɔni kɛ maa min bɛ fanga yɛrɛ la n'a bɛ wele ko Maduro kɛlen bɛ sababu ye bɛnbaliya bɛ ka sabati ni jamana kofɔlen in na ka saga o waleya ninnu kɔni ma l'Amérique maaba kofɔlen n'a bɛ wele ko Mike Pompeo ale y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a bila sen fɛ walasa Maduro ka se ka bɔ Venezuela yɛrɛ fanga yɛrɛ la nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yira k'a fɔ fana ko l'Amérique yɛrɛ dɛmɛlen bɛ Brésil yɛrɛ jamana ɲɛmaa fana fɛ fo ka taa se u ni jamana minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan maa kofɔlen min bɛ Venezuelakaw fɛ yen n'a bɛ wele ko Maduro n'a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase Venezuela jamana ma o maa kofɔlen ka se ka gɛn ka bɔ fanga yɛrɛ la jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yira k'a fɔ ko Venezuela maa 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa u yɛrɛ ladogo Brésil gɛrɛfɛ jamana dɔ yɛrɛ la Venezuela jamana ɲɛmaa min yɛrɛ bɛ ni ale la dɛmɛlen don l'Amérique jamana yɛrɛ fɛ n'a bɛ wele ko Juan Guaido Mike Pompeo y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa jamana yɛrɛ mara ka se ka di ale ma min ye Maduro kɔni ye u bɛna jija ni cɛsiri bila sen kan ka se ka ale kɔni gɛn ka bɔ yen walasa bɛn ka se ka sabati Venezuelakaw fɛ ale ni maa 5 min kɔni bɔlen bɛ Venezuela jamana kɔnɔ ka taa u kalifa don kɛrɛfɛ jamanaw la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka na barisa maa dɔw ka kɔrɔfɔ la ko olu b'a fɛ ka segin ka taa u bɔ jamana na walasa u ka se ka taa u ka baaraw yɛrɛ bila sen kan. États-Unis kunnafoniw na maa min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ye Ruth Bader Ginsburg ni maa kodɔnnenba kun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛw kun kan wa maa dɔ maa min ni a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ adamadenya hakɛw sabatili la l'Américains fɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn o fatura jumato septembre kalo tile 18 ka si to san 87 la ni maa kofɔlen in ka fatuli kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko a sen tun bɛ senda nɔ min na u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ko o na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yanni u ka jamana ɲɛmaa kalafiliw cɛ ka se ka maa sigi maa min bɛ se ka a nɔna bila ko wa ko o fɛnɛ ye ko ye ko min ni l'Américains fɛ yen nɔ u ka kiiritigɛlabaw ko olu fɛnɛ kungo dɔ ye nin ye ko sababuya kɛ ko a sendayɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ
hakilila jigina ni ma ko fɔle ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Ruth Bader Ginsburg ale yɛrɛ bangera san 1933 wa mɔgɔ kun do lamɛrikɛnw fɛ yen maa min ni a fakɛ tun ye tungaranke ye ni o bɔra juif jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya do de sa wa fɛnɛ ko maa tun do maa min ni a balimaw cɛla ale de kɛra muso fɔlɔ ye min ye sanfɛ kalanso kɛ u bara k'a si to san 21 na a ye kalan min kɛ kalan ni o ye hakɛ kalanw ye o muso 9 de y'o kalan kɛ ni cɛ 400 ani cɛ 91 tun bɛ o la nka ale de kɛra olu bɛɛ ɲɛmaa ye ni ale bɔra ni sara bɛɛ la belebeleba ye san 1960 wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York jamana kan a jirala k'a fɔ ko a tilalen a ka kalanw na a ka baaraɲini wagati a ye kalan min kɛ ko min ye baarada caman ye olu kɔni banna ka a ta ko sababuya kɛ ko muso kun do o de kɔnɔna la a ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la a y'i cɛsiri kosɛbɛ adamadenya hakɛw sabatili baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma a ka baaraw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Colombia jamana kan jamana ɲɛmaa Bill Clinton o ye a kɛ muso min ni a ye baara kɛ ni a ye nɔba bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana Cour suprême na États-Unis o jala dira ma san 1993 wagati musow ka hakɛ yɛrɛ sabatili a ye baaraba kɛ o kɔnɔna la o kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ a ka kɛnɛyaw kun sabatilen tɛ kosɛbɛ a kɛla k'i cɛsiri kɛlɛ wɛrɛw la kɛlɛ minnu ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ adamadenya hakɛw kan. an bɛ foli bila ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen tele ɲɛta de ye teleso ye min ni aw bɛna aw sigi ka baro kɛ ka kunnafoniw lajɛ ani ka wajuliw lamɛn a kan danaya de bɛ o kɛ o kuma ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri dɔ an garisɛgɛ la aw salamu alaikum.